سبيل إلى السلام يبريني تقطي حالي إليه وكان يبريني الوجود الذي أبنى ولايته حبي وآدم بين الماء والطين. أعوذ بالله من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلمو أمبي أوفوك ولن مندو أنك لكم على تنك على بركة أمثالي دفعنا سون حرما كانوا على كراي أنا سمعوا أني محمد تغروك فكتا جودون سي على كانين أو بلجلني وجمكلو سنومين في أو بسم الله وكا جموكان كنكا نوي تيجانيا بلومباي bi ala sona ma aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogoya min na kɛnɛ in denbayalen don ni an ka tijaniya mabaw ye kɛrɛnkɛrɛnya la an karamɔgɔ a sheikh alhusein jakite ale tɛ madogolen kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara an karamɔgɔ seyidi jalo an ka imamba de don bamako atetebugu 300 logement na o tɛmɛnen kɔfɛ an baw fana bɛ an bolo kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnya la ba n'an ka sherifu muso n'o ye tanti seyida nana haidara ye ka taa se an ba ma madame sidibe fatima tal olu de bɛ an bolo kɛnɛ kɔnɔ ani mun bɛna jɛ ka musalaha yani an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye an b'u bisimila kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ an karamɔgɔ alhusein na an b'a fɔ an karamɔgɔ salamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh jallo karamɔgɔ seyidi salamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh jallo tanti nana haidara salamu alaikum tanti fatima salamu alaikum aw bɛɛ bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ bulon kɔnɔna na aw yɛrɛ kun ka bulon don an karamɔgɔ alhusein an bɛ segin i ma ka bisimilali d'i ma inshallah jallo an bɛ ala fo n bɛ ala waleɲuman dɔn n bɛ barika da ala ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ seli alakira muhamadu kan sallallahu alaihi wa sallam o de ye kuma la gɛlɛma ye an bɛ sɔrɔ ka foli di sherifula tv lamɛnnikɛla a n'a filɛliba cɛman ni musoman denmisɛnnin makɔrɔba mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an ka foli bɛɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jalo bi ye don spécial ye bi ye conférencier ka donba ye don min don kunnawolo don don baara ɲuman kɛ o don don conférencier sigikun k'o sigikun dɔw la waleya o don de ye bi ye i ye n faamuya ni ala sɔnna a ma n'ala ma basi k'an na dimanche nata n'o kan ka bɛn nin kalo in tile 27 ma maison des aînés la ACI 2000 kɔnɔna la k'a daminɛ 9h la ni ala sɔnna a ma mali musow jango tijani musow ani mali denmisɛnninw minnu ye tijaniya denmisɛnninw ye u ka ɲɔgɔn lajɛrɛba bɛ kɛ ni ala sɔnna a ma o don in na ɲɔgɔn lajɛrɛ min n'a bɛ kɛ ayiwa bamakɔ kɔnɔ yan nɔ o ɲɔgɔn lajɛrɛ in tijaniya conférencier min ye tijaniya bureauba ye mali kɔnɔ a ka laɲiniba dɔw bɛ yen nɔ ni ala sɔnna a ma o laɲinibaw de lasabatitɔ don o don in na ni ala sɔnna a ma an bɛna kuma di ayiwa an bamusow ma ka kuma di denmisɛnninw ma u yɛrɛ fɛla min b'u yɛrɛ fɛ u y'o ɲɛfɔ yanni an ka don yanni an ka kuma d'u ma a ka kan an ka ɲɔgɔn hakili lajigin ko dɔw la o ye ko jumɛn ye conférencier n'o ye conseil fédéral national des adeptes de la tariqa tijaniya au Mali n'o ye tijani mɔgɔw a zawiyaw a association a individu a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan tɔnba kelen kɔnɔna la tɔnba kelen min n'o de bɛ kuma mali tijani mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la tɔnba kelen min n'ale de bɛ kuma kɛnɛma mali tijani mɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'ale de ye a bɛ komi ale de bɛ komi tijani mɔgɔ bɛɛ donnen bɛ ale briefing de jukɔrɔ n'o ye conférencier ye a ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o conférencier sigikun wɛrɛ t'a la sigikun wɛrɛ t'a la mali kɔnɔ fo ka mali tijani denw mɔgɔ mɔgɔ k'i ye tijani ye mɔgɔ mɔgɔ k'i Cheikh Tidiane ka kalanden ye k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kelen kɔnɔna la bɛɛ ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye conférencier ka laɲini belebeleba ye conférencier bɛ komi kɔlɔsi juru o bɛ cogo min na kɔlɔsi kisɛw yan'a ka don juru la a bɛɛ yɛrɛ kelen don
bɛɛ b'i dan ma conférence nana ka maa kelen kelen bɛɛ ta ka bɛɛ k'a dama kɔlɔsi kisɛ ye ka bɛɛ to kɔlɔsi juru kelen na kɔlɔsi juru kelen n'i y'a ta kɔlɔsi juru bɛɛ bɛ ta ɲɔgɔn fɛ n'i ye kelen minɛ a la bɛɛ bɛ tugu a kɔ conférence ka baara de ye nin ye tijani mɔgɔ kelen kelen bɛɛ bɛ komi kɔlɔsi kisɛ kelen a bɛɛ to na juruba kelen min na o de ye conférence ye ni conférence taara fan min fɛ bɛɛ bɛ taa o fan fɛ donc o de ye conférence ka laɲini ye a bɛ ka baara kɛ k'o de sabati Mali kɔnɔna la tijaniya ma bɔ tijaniya kalanden na ayi tijani kalan a bɛɛ ye Cheikh Tijani ka kalanden ye yani tijaniya kɔnɔna la hakilinaba dɔ bɛ yen nɔ o ye k'a fɔ Cheikh Tijani o de y'an ka sheikh ye ale de y'an ka o de kana ka kɛ bɛɛ ka miiri ye o de ye bɛɛ ka sheikh ye o de ye bɛɛ karamɔgɔ ye o de ye bɛɛ kan k'o de labato maa maa bɛ tijaniya kɔnɔna la a fitini n'a belebeleba nin bɛɛ Cheikh Sidi Ahmad Tijani ka kalandenw de ye bɛɛ kan ka tugu ale de kɔ i ye faamuya évidemment mukadamuw bɛ yen nɔ khalifaw bɛ yen nɔ o ye karamɔgɔya bonya ni karamɔgɔya lahɔrɔmaw k'o di mɔgɔ ma mɔgɔ min n'a ka kan mais o karamɔgɔ n'a ka bonya bɛɛ lajɛlen n'a ka lahɔrɔma bɛɛ lajɛlen ale fana ye Cheikh Sidi Ahmad Tijani ka kalanden de ye donc sheikh kelen de b'an bolo tarika in kɔnɔna la Cheikh Ahmad Tijani o de y'an ka sheikh ye donc tijaniya kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ tijaniya ma ɲina musow kɔ Cheikh Tijani yɛrɛ ma ɲina musow kɔ Cheikh Tijani ye muso dɔ kɛ mukadamu ye a ye mukadamuya di muso dɔw ma a ye jalaba di muso dɔw ma tijaniya kɔnɔna la u ka se ka baara kɛ tijaniya kɔnɔna la a ye denmisɛnninw caman nɔrɔla la u tugura la dɔw n'u ka denmisɛnniya dɔw ma tɛmɛ san 25 kan dɔw ma tɛmɛ san 30 kan Cheikh Tijani ye ayiwa jalaba d'u ma tarika tijaniya la ka da u ka engagement kan ka da u ka farifoni kan ka da kan u ye baara min kɛ tarika tijaniya kɔnɔna la Cheikh Tijani ma denmisɛnnin exclu a ma muso exclu ka bɔ tarika in na a y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an b'a mɛn kira kisi nɛɛma b'a ye a y'a kɛ cogo min na silamɛya bɛna don fɔlɔ min na silamɛya nana alakira kelen de cira sallallahu alaihi wasallam nka maa minnu y'u bolo don a kɔrɔ ka k'a jigi ye a ka jɛ kɔnɔna la o fɔlɔla maa minnu na o ye musow ani denmisɛnninw a nana ka na an ba Khadija sɔrɔ sokɔnɔna la o y'a ladon cogo min na o ma dogo maa si la a nana ka na ayiwa denmisɛnnin minnu sɔrɔ sokɔnɔna la Seydina Ali tun bɛ sokɔnɔna la an ba Fatima tun bɛ sokɔnɔna la olu fana y'u bolo don a kɔrɔ cogo min na ka k'a jigi ye cogo min na o fana ma dogo mɔgɔ la donc ni mɔgɔ min ko tijaniya i ko silamɛya bɛ cogo min na tijaniya yɛrɛ b'o cogo de la tiɲɛna t'a dama diinɛ ye a dama foyi tɛ tijaniya appliqué ko ɲuman o de ye tijani yani silamɛya appliqué ko ɲuman o de ye tijaniya ye donc bi bi in na an ka bisigi la ni Ala sɔnna ma an y'a dabɔ a kama k'an balakaw wele u ka na ka denmisɛnninw wele u ka na an bɛɛ lajɛlen ka sigi an ka jɛ ka kuma baara min n'an bɛna kɛ dimanche nata la ayiwa u hakilina ye min ye a la u ka essayer k'u hakilinaw fɔ a la pour que jama ka se ka faamu sɔrɔ a la welewelekan min b'u da k'o welewelekanw fana di jama ma pour que an bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan dimanche nata le 27 an ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o de tun ye ne ka kuma ɲɛbila ye baasi foyi t'o la inchallah an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ an lajɛbagaw an b'u ladɔnniya k'a fɔ an bɛ tijaniya bulon de kɔnɔ tijaniya bulon kɔnɔna na tijaniya kuma bɛɛ lajɛlen a fɔ yɔrɔ ɲuman ye yan de o la bi kumakan in ninnu ye kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen don tijaniya kalanden bɛɛ kana ka i sigi ka nin lamɛn walasa laɲini minnu b'a kɔnɔ ka se ka faamuya o la an bɛ na an ba ma Seyida Nana Hayidara bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Moi, je vais parler en français. Et ma sœur Farimatal va détailler en bambara. Donc, nga foli folo ta anga kuntigi. لكن صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين لم ياتوا أي شيخ أحمد تجاني رجل يسر جاكتا يافوتي ومن الحمد لله رب العالمين on se retrouve ici grâce à notre Seigneur Cheikh Ahmed Tidiane donc nañu foli bla alhamdulillah be foli bla confénat le bureau du confénat on les remercie pour nous avoir, nous les femmes, nous mettre sur la scène. Et grâce au confénat aujourd'hui, l'ensemble des musulmans du Mali ont su qu'il y a des femmes tijani. On s'est rendu compte que les femmes tijani sont plus nombreuses. Si tu prends la Oumma musulmane du Mali, en tout cas l'État du Mali, les femmes tijani constituent la majorité. On a compris ça à travers les travaux que le confénat a menés, différentes enquêtes que le confénat a menées,
les efforts qui ont été faits. On va fouler la confiance là. Et saluer, les remercier au nom de toutes les femmes. Je les remercie. Et aujourd'hui, particulièrement personnellement aujourd'hui, si je m'exprime ici, c'est parce que aussi le confinement l'a voulu. Oui. Lors du dernier congrès qui a eu lieu, toujours dans son esprit de faire de l'ouverture aux femmes. Et moi, je me suis retrouvée bombardée à la tête et parmi les présidents. C'est pour vous dire que le Confénat, c'est un ensemble de musulmans. Des musulmans très modérés, des musulmans éclairés, des musulmans où c'est la solidarité, l'entraide et l'amour fraternel, comme tout bon musulman. Donc aujourd'hui, au niveau du bureau, je suis 3e vice-présidente des femmes parmi, du bureau, parmi des grands chefs, des grands responsables, des érudits, des érudits Coran et des cheikhs, des moukadams, du califat. Je suis 3e vice-présidente. Donc je remercie le Confénat pour cette confiance qui honore l'ensemble des femmes tijaniennes et l'ensemble des femmes musulmanes. Inch'Allah. C'est dans ce cadre qu'aujourd'hui nous nous retrouvons ici pour expliquer aux femmes tijaniennes et de façon générale les musulmanes et que le Confénat a bien voulu dans sa volonté de faire la propension et la promotion des femmes tijaniennes du Mali, a bien voulu nous orienter vers la tenue d'un atelier. Un atelier où nous allons mettre notre organe en place. Nous allons mettre le bureau des femmes tijaniennes du Mali en place et nous allons élaborer un plan d'action. Ce plan d'action qui va prendre en compte l'ensemble des préoccupations et des femmes, les femmes musulmanes, mais ensuite particulièrement les femmes tijaniennes. Vraiment, c'est encore l'occasion de remercier le Confénat, sachant que les femmes, pour les éclairer, pour leur ouvrir davantage l'esprit, pour davantage leur ouvrir vers la connaissance de la tariqa tijani, cet atelier va nous donner l'occasion de pouvoir nous organiser en bureau, de pouvoir nous organiser en différents secrétariats qui vont prendre en compte les préoccupations essentiellement pour les femmes. Donc voilà ce que j'ai à dire. Et comme le secrétaire a dit, nous allons tenir cet atelier le 27 octobre à la Maison des Aînés et nous invitons les femmes musulmanes, les femmes tijaniennes à venir ensemble pour que nous puissions sortir de cette journée de réflexion, sortir avec le Bureau national des femmes tijaniennes du Mali, mais également avec notre plan d'action pour que nous entrons en plein pied dans la recherche de solutions aux femmes tijaniennes du Mali de façon générale. Inch'Allah. Merci Tanti. Neba, Tanti, Madame Sidibé, Tanti Fatma Tatal, et bismillah nga kene konnana hakilla anga présenté buraka la ñini chama fo amé feka fo kaw ñinga kalut lim ngon wolon fla baram mbolo dalembe abulo la ben jumambe abula konnana a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ambi barka da na kire ambi barka da Confénati comme président y'a fɔ cogo min Seyda Nana y'a fɔ cogo min Ala barika ni Confénat barika de an bɛ nin plateau in kan an bɛ barika da Ala n'a kira ye ka jɔyɔrɔ di silamɛ musow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya tijaniya musow ma jɔyɔrɔ min ni Mali bɛɛ bɛ n'a ye ni diɲɛ bɛɛ bɛ n'a ye ka d'a kan silamɛ muso silamɛya la musoya tɛ ko gansan ye silamɛya la muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ i n'a fɔ Seyda ni an karamɔgɔ Aluseni ye allusion k'a la cogoya min na an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a kan Ala ka dayɔrɔ sumaya a ma musoya kɛ kolankolon ye a ye musow dɛmɛ a ye valeur di musow ma donc o kɔnɔna na silamɛya kɔnɔna na tijaniya kɔnɔna na o valeur kelen Confénati y'o segin an ma o kɔnɔna de la an sera plateau in kɔnɔ donc atelier min kan ka préparer an bɛna an dabila ka o kumaw ɲɛfɔ an lajɛbagaw ye n'an lamɛnbagaw ye atelier ni Ala jɛra n'a ye kira sanɔba in kanu kosɔn Ahmad Tijani kosɔn an ka sekuba in kanu kosɔn atelier in bɛ kɛ dimanche Inch'Allah, dimanche le 27 à partir de 8h
parce que tile kelen baara don baaraw ka ca mais tile kelen don an b'a daminɛ joona depuis 8 heures ka taa depuis 16 8 heures à 16 heures kɔni an tɛ se ka a ban heure fɔ mais comme baara min don n'a baaraw kun ma cɛ stage tɛna k'a yɛrɛ donc an bɛna wele de bila silamɛ musow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tijaniya musow u kana u ka bɔ u kana atelier a ouverture mana tɛmɛ délégué minnu kan ka na kuma ninnu fɔ baara ninnu kɛ u talen don zawiyaw de kɔnɔ parce que tijaniya ye zawiyaw kɔnɔna zawiyaw de b'a la donc olu de bɛ baara in kɛ ka musow ka haminaw fɔ silamɛ musow tijaniya musow ka hami ye min ye u bɛɛ ka na déléguéw ka na u ka na an k'a fɔ pour que an ka se ka bureau kɔni o sigilen an b'o valider ni ala sɔnna ma bureau sigi kɔfɛ an bɛna nin baara ninnu kɛ silamɛ musow tijaniya musow ka hami ka a fɔ k'an da don a kuma na ka recommandation kɛ donc o fɛn de l'atelier an b'an ka recommandation a kan ka se yɔrɔ min n'o y'an ka bulonba ye an ka bureau national confinati a bɛ se confinati fana kan ka lase yɔrɔ min inshallah a bɛ lase walasa tijaniya musow u ka fɛlaw ka dɔn u ka laɲiniw ka sabati o de ye ala sago aw sago an b'a ɲini musow fɛ tuguni silamɛ musow bɛɛ ka bɔ ni don ye sɔgɔmada fɛ ouverture la ni ouverture banna atelier baaraw bɛna daminɛ parce que musow bɛɛ de ye kelen ye ala k'an hamiw dilan ala k'an dɛmɛ ala ka silamɛya dɛmɛ o faamuyara n'o ye a Cheikh Seydi Diallo ye imam salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na tuguni imam an bɛ fɛ ka i ɲininka e yɛrɛ kun yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'i bolo conférence kɔnɔna na ani bi kɛnɛ in kan i nanen bɛ ni titiri min ye. Alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala fo ka ala barikada ka ɲini ala fɛ ka seli danfɛnkuntigi kan n'o ye alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ala deli ala ka di an karamɔgɔ ma Cheikh Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu warda annabi n'o tɛna ne ye Seydi Alhaji Malik Diallo ne ye denmisɛnninw ne de ye secrétaire ye min chargelen don denmisɛnninw ka ko la confinati bureau ba la donc n bɛ yan bi o hukumu de kɔnɔ inchallah alhamdulillah nisɔndiyalen bɛ n yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan i n'a fɔ an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na confinati ye kɔlɔsi de kɔlɔsi juru ka tijaniw tɔmɔ fan bɛɛ ka na n'u ye k'u fara ɲɔgɔn kan tijani tɔmɔw la ɲina tɛ se ka kɛ denmisɛnninw kɔ silamɛya ma ɲina denmisɛnninw kɔ n'i ko alakira Muhammad alayhi salatu wasalam i ko ko al insanul kamil adamaden dafalen donc côté bɛɛ la a dafalen don an b'olu ka côté fɔ sisan a ma an b'aw bila kɔfɛ o côté kelen n'a y'a fa min lajɛ fa min ɲɛsinnen don denmisɛnninw ma alakira ma denmisɛnninw bila kɔfɛ alayhi salatu wasalam alakira n'i y'a lajɛ n'i y'a mɛn Seydina Ali k'a kɛ Seydina Ali ye alakira de don alayhi salatu wasalam a y'a denmisɛnnin ma minɛ k'a dilan k'a fara cɛw kan n'i y'a mɛn an ba Fatima alayhi salam a den don mais alakira y'a dilan ka musoya dafalen d'a ma n'i ye alakira mɔdenw lajɛ Seydina Hasan ni Seydina Hussein i b'a ye ko denmisɛnninw kun nɔrɔlen don alakira Muhammad la alayhi salatu wasalam alakira ma denmisɛnninw to kɔfɛ a b'i to khutuba kalan na a bɛ Hasan natɔ ye a bɛ khutuba jɔ ka jigin ka taa Hasan nɔfɛ k'a ta ka na n'a ye ka khutuba kɛ ni Hasan ye kira alayhi salatu wasalam a bɛ tulonkɛ ni a mɔdenw ye cogo min na a kɛra denw fa ye ka kɛ mɔdenw mɔkɛ ye cogo min na a ka so a kɛra silamɛ denmisɛnninw fana bɛɛ lajɛlen faw ye a kɛra u bɛɛ lajɛlen mɔkɛw ye a b'u ladilan kɛnɛma n'i ye Abdulayi ibn Abbas lajɛ n'i ye Abdulayi ibn Umar lajɛ n'i y'olu n'a ɲɔgɔnnaw lajɛ u nɔrɔla alakira Muhammad la sallallahu alaihi wasallam i b'a ye ko silamɛya ma tulonkɛ denmisɛnninw ka côté la donc an karamɔgɔ Cheikh Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala an ale fana ma tulonkɛ denmisɛnninw ka côté la donc confinati bɛ o jɔyɔrɔ de la bi confinati tɛ se ka tulonkɛ denmisɛnninw ka côté la o de la u ye secrétaire ta min ɲɛsinnen don denmisɛnninw ka ko ma k'o don bureau ba la yaasa denmisɛnninw bɛ se ka na tarika denmisɛnninw bɛ se ka na silamɛya la alakira tun bɛ min k'u ye alayhi salatu wasalam Cheikh Ahmad Tijani tun bɛ min k'u ye radiyallahu ta'ala an confinati b'a fɛ a seko damayira la k'o kɛ tarika denmisɛnninw ye yaasa k'u fara sini cɛbaw ni sini musobaw kan inshallah o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn labɛn jumɛn de kɛlen bɛ aw bolo nin waati in kɔnɔna na
atelier ba labɛnnen don an bolo atelier in bɛna kɛ ni ala sɔnna ma i n'a fɔ an karamɔgɔ ni an baw da bɔra la kalo in tile 27 a bɛɛ bɛ kɛ don kelen a bɛɛ bɛ kɛ don kelen ka daminɛ sɔgɔma baara bɛ kuncɛ wula fɛ maaw bɛ bɔ région na ka na ani Bamako district fan bɛɛ lajɛlen inshallah o tuma an bɛ an b'an profiter ka wele bila silamɛ denmisɛnninw bɛɛ ma jamana in sini anw de ye ni anw ɲana an fa ni an baw b'u daba sunɔgɔ n'anw ma ɲa foyi ma kɛ donc an bɛ wele bila silamɛ denmisɛnninw ma k'a fɔ denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ bamanankan na a fɔ ko denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman o de bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni donc an ka na denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲumanw a caman bɛ tarika kɔnɔ a caman bɛ silamɛ denmisɛnninw na an bɛ wele bila u ma u natɔ k'u tɔɲɔgɔnw fana wele bɛɛ lajɛlen ka na an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna a ma dimanche an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka nin baara in kɛ n'an nana n'an ye baara kɛ hami jumɛn b'an na an b'a fɛ ka kɛ cogo di denmisɛnnin i b'a fɛ i sini ka kɛ cogo di o bɛ labɛn bi de o i sini i b'a fɛ ka kɛ cogo di a ko atelier in kɔnɔna na olu baaraw b'a la an kan ka mun kɛ o baaraw bɛ boloda donc denmisɛnninw an bɛ wele bila u ma u ka na bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka nin baara kɛ n'an nana hami min b'an na an b'o fɔ conférencier b'an dɛmɛ a kan ka se yɔrɔ minnu na u b'a lase inshallah ka fara ala ka dɛmɛ kan an Bamako kɔnɔna dɔrɔn denmisɛnninw don wa ou région kɔnɔnaw b'a la région b'a la ani Bamako n'a lamini inshallah an bɛ wele bila u bɛɛ lajɛlen ma inshallah u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara an kan yaasa an bɛ se ka nin baaraba in nin baara ɲumanba in min ni conférencier bɛna an dɛmɛ an ma se yɔrɔ min na an ka se ka se yen an tɛ min dɔn an k'o dɔn an kan ka min ɲini ka fara an yɛrɛ kan an k'o fara an yɛrɛ kan inshallah o baara in de bɛ yen ni ala sɔnna dimanche an bɛ ala deli ya rabbi ala ka don jira an na ala k'an sigi hɛrɛ la k'an wuli hɛrɛ la k'a kɛ tarika ka kunkɔrɔta ye k'a kɛ silamɛya ka kunkɔrɔta ye ala k'o kɛ alakira ba kosɔn sɔgɔmati ani barika salli ala ma n'o bɔra yen an bɛ tigin ka na an ka karamɔgɔ la n'o ye karamɔgɔ Aluseni Jakite hakilila kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen i y'o mɛn kuma teliya la mun b'i bolo ka fara nin kan voilà min fara kumaw kan o ye i ye question min posé sisan n'o ye k'a fɔ ɲɔgɔnɲɛba min bɛna kɛ le 27 a bɛ da Bamako dɔrɔn ma ba walima kɛnɛmala b'a la i b'a dɔn k'a fɔ conférencier a ka mandat kura min daminɛnen filɛ nin ye ni o congrès laban kɛra sisan nɔ conférencier y'a décidé k'a fɔ Mali région bɛɛ bureau ka sigi a bɛɛ lajɛlen na donc o baaraw daminɛna bureau sigira région dɔw la a sigira cercle dɔw la Bamako commune na a sigira Bamako commune bɛɛ lajɛlen na commune wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen na donc an hakili la o yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ Bamako kɔ kan ni bureau sigira olu la olu mɔgɔ dɔw bɛ wele ka na cɛw la dɔw bɛ wele ka na denmisɛnninw na Bamako kɔnɔna la yan nɔ musow la voilà dɔw bɛ wele ka na musow la ani denmisɛnninw na donc Bamako commune kɔnɔna la yan nɔ a bɛ k'o cogoya kelen fana la Bamako commune bɛɛ lajɛlen na muso dɔw bɛ wele denmisɛnnin dɔw bɛ wele olu de bɛ wele ko délégué ni fɛngɛ ouverture banna ni cérémonie d'ouverture banna olu de bɛ to bureau kɔnɔ olu de bɛ to salle kɔnɔ yen nɔ ka sɔrɔ ka baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ fɛ k'o yɔrɔ préciser o kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw k'o faamu bɛɛ bɛ wele ka na ɲɔgɔn ye a daminɛ la ni ministre bɛ wele ka na a la mɔgɔbaw bɛ wele ka na a la an bɛ fɛ salle ka fa kosɛbɛ o waati la n'o banna tuma min na yafa bɛ kɛ mɔgɔw ma an bɛ mɔgɔw labila délégué minnu welela ka bɔ kɔ kan ka na ani minnu welela Bamako kɔnɔna la yan nɔ Zawiya la musow la ani denmisɛnninw la olu de bɛ to salle kɔnɔna la olu de bɛ baaraw kɛ olu de bɛ kuma Mali Tijani mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la a musolakaw ani a denmisɛnninnakaw olu de bɛ kuma o bɛɛ tɔgɔ la k'u ka plan d'action dilan ka bureau composé ka sɔrɔ ka n'o di bureau ba ma an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔnɲɛba wɛrɛ kɛ kɔfɛ ka sɔrɔ k'olu présenter k'u yira mɔgɔw la donc baara bɛ sɔrɔ ka kɛ o cogoya la an hakili la baara bɛ kɛ nin cogoya de la n b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka baara ka sigi kɛ hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la ala ka hakiliw nɔrɔ ka dusukunw nɔrɔ u ka na ni hakilina ɲumanw ye ala ka bɛn sabati a kɔnɔna la ala ka kɛ ayiwa baara ye baara min ye n'a bɛ don Mali Tijani musow u jigi kɔrɔ Mali denmisɛnninw jigi kɔrɔ ka k'u bɛɛ lajɛlen ye siniɲɛsigi ye k'a kɛ Tijaniya ka drapeau kɔrɔta ni nin jamakuluba fila ye ala k'o k'an ye ala kɛra bonya kama sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ segin ka na an ba ma ne ba kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka da nin kan teliya la Bon, comment ce que je vais dire, c'est préciser un peu ce que Jakite a dit. Il est important que nous, pour la cérémonie du 27, que vraiment l'ensemble de nos frères Tarika, des femmes, nos sœurs de la Tarika, nos frères
les jeunes de la Tarika puissent venir en masse pour soutenir l'action de la journée. C'est extrêmement important parce que les recommandations et les résultats, l'objectif que nous devons atteindre, c'est au nom de tout le monde, au nom des femmes et au nom des jeunes. Donc s'ils viennent soutenir les délégués qui vont venir et des régions et des communes du district de Bamako, qui vont être les délégués qui vont travailler, parce qu'ils vont travailler pour pouvoir mettre en place des bureaux, pour pouvoir dégager les actions que nous allons mettre en œuvre pour la promotion de la femme Tijani du Mali et le jeune Tijani du Mali. Au-delà de cela, là, nous voulons vraiment que nos frères et nos sœurs viennent en masse pour pouvoir nous soutenir dans le travail que nous allons faire le dimanche. Donc c'est l'appel que je lance. Je vais vraiment lancer un appel à l'ensemble des femmes Tijani, à l'ensemble des jeunes Tijani qui se trouvent à l'intérieur de Bamako, dans les communes de Bamako. Comme il a été dit, le conseil, le confénat a été créé dans toutes les communes de Bamako, à Kati également, et le confénat a été créé dans beaucoup de cercles dans des régions. Nous allons inviter une femme et un jeune dans toutes ces localités où le confénat a une place, qui vont les déléguer, mais que vraiment les Tijani top. Nous avons les disciples Tijani à un comportement, à une éducation, à un épanouissement tel que nous ne doutons pas du tout qu'ils viendront pour soutenir l'action du jour de cet atelier pour que vers la fin de l'atelier, nous pourrons sortir avec un bureau qui sera représentatif, mais un bureau qui sortira également un plan d'action qui va prendre en compte l'ensemble des préoccupations des femmes Tijani et des jeunes Tijani. Donc je voulais préciser cela pour que vraiment nous puissions être accompagnés par les femmes et les jeunes Tijani. Inch'Allah, je pense que c'est bien entendu. Tout à fait. Neba Tanti, Madame Sidibé, Tanti Fatma Tal, Korofo Jumami Boloka Daninka, Kumakanteliala. Alhamdulillah, Korofo Bawarati, Ali min fo Ali bi kuma kelen de don. Ne bɛ silamɛmusow kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tijaniya musow n b'u bɛɛ exhorter vraiment à la mobilisation. Bɛɛ ka mobiliser ka na nin don in sɔgɔmada fɛ ka na Tijani musow soutenir an ka baaraw la. Évidemment, baara ni ouverture banna u bɛ taa. Mais an b'a fɛ k'u ye en masse yana an ka don an ka baaraw bakuruba la. O de ye Ala sago i sago. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Ala ka silamɛya sankɔrɔtali baaraw nɔgɔya an ye. Ala k'an kunnadiya. An ka jamana yɛrɛ kunnadiya. Ala ka kisi k'an bɛɛ lajɛlen. Ka kisi kɛ jamanadenw bɛɛ. Ala ka bɛnw sabati. Ala ka sababu ɲumanw k'a ye. Amina an ka imam yɔrɔ n'o ye an karamɔgɔ Asidi Jalo. An karamɔgɔ kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo nin ka da nin kan ani wele da jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Tijaniya denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma sabula an bɛ don min na i ko bi bureau kɔnɔna na o ɲɛmɔgɔya kalifalen bɛ e ma. Alhamdulillah, Jalo kuma bɛɛ fɔra ka ban minnu kɔnɔ an ye an bɛ segin k'u fo an bɛ min fɔ dɔrɔn ka wele bila denmisɛnninw ma silamɛ denmisɛnninw bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka wele bila Tijanikaw ma an ka bɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ maa si kana to kɔ du kɔnɔ n'i ye duden ɲuman ye i ka rôle ye min ye du kɔnɔ i kan k'a kɛ ni dutigi ka wele sera duden min ma n'o ye duden ɲuman ye ani boli kan ka na wele la bi confédérateur ye dutigi ɲuman ye a ye wele bila a ka duden bɛɛ ma o tuma an b'a ɲini duden bɛɛ fɛ mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'u boli ka na an ka jɛ ka nin ko in dilan n'an nana mɔgɔ wɛrɛ kungo i yɛrɛ kungo o fɔba ɲuman ye e de ye i yɛrɛ kungo fɔba ɲuman ye e de ye donc an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ cɛ ni muso bɛɛ an kana fara ɲɔgɔn kan ka na nin baara ɲumanba in ka na jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ Ala deli ya Rabbi Ala k'a don jira an na Ala k'an si tɛmɛ a kan ka baara in sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la Ala k'o kɛ alakira ba kosɔn sallallahu alaihi wasallam Cheikh Tijani barika kosɔn radiyallahu ta'ala an salli ala Muhammad an karamɔgɔ Aliseni hakilila kɔrɔfɔw bɛɛ faamuyara Kɔrɔfɔw faamuyara an bɛ kumakuncɛ kuma de mateliya la k'a kɛ ka baroda in datugu. Jalo n bɛ Cherif la fo ka waleɲuman dɔn n bɛ Jalo yɛrɛ fo n bɛ Cherif la baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Cherif la ɲɛmɔgɔ n'o ye Haut Conseil islamique président ye bi n'o ye Cherif Ousmane Magane Haidara ye
ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'a ma ka barika da k'a ye ka foli di an ka mukadamu ani an ka khalifaw ani tijani kalanden bɛɛ lajɛlen Cheikh Tidiane ka kalanden bɛɛ lajɛlen mana sɔrɔ fan o fan na ka foli di bɛɛ lajɛlen ma welekan min ni an baw bɔra k'o fɔ sisan nɔ ani min ni an balimakɛ Alhaji Malik bɔra k'o fɔ sisan nɔ welekan a ko dutigi ka weleli don dutigi ye jɔn ye conférencier bɛ dutigi représenter jamana in kɔnɔ yan nɔ mais dutigi ye Cheikh Ahmad Tidiane de radiyallahu ta'ala Cheikh Tidiane ka welekan de don Cheikh Tidiane ka welekan don ka sin Mali musow ma ka sin Mali denmisɛnninw ma k'aw bɛɛ lajɛlen ka bɔ aw ka bɔ dimanche don kalo tile 27 a ka bɔ comme kɔnɔkulu k'aw ɲɛsin maison des éléments a ka taa musow kunkanko kuma ka t'o fɔ yen nɔ ka denmisɛnninw kunkanko kuma k'o ɲɛfɔ yen nɔ nin fila la ninnu de ye Mali tijaniya a pilier ba fila a jɔsenba fila o de ye ninnu ye o tuma an bɛɛ lajɛlen ka fara o kan k'an bolo don o kɔrɔ an ka nin baara in kɛ ko ɲuman k'a ɲini Ala fɛ Cheikh Tidiane hɔrɔmana barika kama Ala ka barika don sigi in na Ala ka sigi in Ala k'a nɔrɔ Ala ka sigi in Ala k'a nɔrɔ Ala ka hakiliw nɔrɔ ka dusukun nɔrɔ Ala k'an kɛ ɲɔgɔn fɛ Ala k'an kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn fɛ o de b'a to mɔgɔw bɛ mako ɲa ɲɔgɔn ye o de b'a to mɔgɔw b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Cheikh Tidiane ko a ko ale ka tariqa in a ko tariqul mahabba a ko ɲɔgɔn kanu sira de don ɲɔgɔn kanu sira de don donc ɲɔgɔn kanu ko bɛɛ b'o de kɔnɔna la Ala ka ɲɔgɔn kanu sabata ni ɲɔgɔn cɛ wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin imam b'an bolo kɔrɔ yan bismillah an bɛ fatiha d'ale ma adi shiri muso ma adara bisi dɔw kɛ shiri dɔw kɛ an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnya la an karamɔgɔ Aliseni an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn hakili la min fɔra faamuyaw kɛra a la an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo madame Sidibe tanti Fatima Tal an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn Seyida Nana Hayidara an b'i fo an b'an ka imam fo n'o ye Seydi Jalo ye an bɛ dugawu k'aw bɛɛ ye baara in Ala ka kɛcogo Ala k'a ɲɛ hali sisan Ala k'a kɛcogo ɲɛ an bɛ kosegin foli lase aw ma nin sanga in na aw minnu sɔgɔlema Nasiri fila jabaranin sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan kɔrɔfɔw y'u daminɛ an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ko bi an ka tabali a kɛmɛ ka maabaw de bisimila tijaniya tɔgɔya la u ye kɔrɔfɔ minnu fɔ hakili la aw y'u faamuya aw bɛɛ lajɛlen ka aw hakili to a la kalo tile 27 n'o ye an filɛ ni octobre kalo min na u bɛna atelier min kɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ i niyɔrɔba la en tant que i ye tijaniya kalanden bɛɛ welelen don 8h waati maison hygiène na ACI kɔnɔna na o la denmisɛnninw ani ka fara an balakaw ma olu ka atelier hakili la a baara n'a kɛra n'a ɲɛna n'a bɔra tijaniya kalanden bɛɛ lajɛlen b'a ka nafa sɔrɔ a la o la u ka laɲini kun ye o de u y'o fɔ aw y'o mɛn aw ka nin ci ninnu cari zawiya kɔnɔnaw la misiri kɔnɔnaw la fan bɛɛ lajɛlen fɛ tijaniya kalanden bɛ yɔrɔ yɔrɔ min b'a to a donni na bɛɛ ka bɔ i n'a fɔ jamakulu ka taa wele kan jaabi o la an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka a don yira an na k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ka Ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. سبيل الإله